Bismillah Yusu. Ami don dugu fly. Ayiwa Yusu. Ani yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn. Aba. Yusu Tarawele i k'a dɔn alamisa. E ni ne don kibaru sɛbɛnw. Ayiwa an b'u bɔ k'u da u bɛ sɛbɛn faransɛkan de la. Anw b'a yɛlɛma bamanankan la. Nataraw k'a ma ko information. Olu bɛ sɔrɔ min kɔnɔ u b'a fɔ olu ma ko les journaux. Anw ko kunnafoni. Min bɛ sɔrɔ don kibaru sɛbɛnw kɔnɔ. U bɔ n bɛ k'u caya bi. Min m'a kɛ limanaw garisɛgɛ ye i k'a dɔn u n'o lamɛn. Anw filɛbaw Renouveau TV la. Anw lamɛnbaw Renouveau FM fɛ. Anw lamɛnbaw i k'a dɔn jamana kɔnɔ radio caman olu tulukala sirilen don an na. Min b'a to kunnafoni bɛ cari ka taa fa bɛɛ lajɛlen fɛ. I ma na kɛ mobili kɔnɔ. I ma na kɛ moto sanfɛ. Walima i ma na kɛ hali ka bitigi kɔnɔ. I b'i ka biro kɔnɔ i bɛ foro la. Misi gɛnbere yɛrɛ b'i bolo. I sigi bɛ numu fanda la. I bɛ misi biri la. I k'a dɔn fɛn min ye Renouveau FM kɔni ye. Ayiwa k'a mɔnɔbɔ ka taa se bɛɛ lajɛlen kɔni ma. Fɛn min ye faranga radio ye an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. Dan tɛ foli min na olu b'an ka baara mɔnɔbɔ. An tɛna se k'a bɛɛ lajɛlen lakale. Nka fɛn min kɔni ye maa maa b'a kɛ ani radio so fɛn b'a kɛ. An b'u bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn. Ni an sigilen i ka don kibaruw kɛnɛ kan. Fɛn min ye nɛgɛw karafew ye olu ba ma bɛ Usumani Togo. Batoma Kanɛ. K'a ta k'a yari diɲɛma k'a ye. Fɛn min kɔni ye Buwa Kari Jara an k'a ma ko Badi. O bɛ k'o baaraw kɛ. Alu badara kurani ka lɛgze. Yusu. Ko boli kuma dɔw ka fisa zɛngadi ye. Awɔ. Nka taa bɛɛ ti dange. Desani. I bisimila. Anwan min ye i yɛrɛ i ni foli ka kan. O diyara n ye o. N'o tɛ suna ka di nin waati in na dɛ. Kosɛbɛ. Nka sɔgɔsɔgɔ bɔnɛ tɛ. N'i ma kunu i tɛna tu. N'i ye da i bɛ wuli k'a daminɛ tun. Limanaw sigi mɛ k'an lamɛn o. Bisimila. E min ba n'o ma. F'i ka balo i wɔsi la. Sige. O tuma an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn. Bamakɔ ka di. Furumuso ladiri. Bisimila. K'a fɔ sanga ani waati. Min ye aw k'a dɔn Madame Danbele. Simoni Kɔnɛ. Bisimila. N y'o de fɔ awa ni cɛ o cɛ n'i kunna jara. I furumuso bɛ bɔ Kati. A y'o fɔ Nabi. A y'a fɔ Nabi. Katikaw burankɛ Antoine. Nabi le rebelle. K'i fɔ k'i waleɲuman dɔn. Antoine kalifilɛbaa ni lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo. Bisimila. E ko an na ko bila dagirinda la. A ti bila koyi. Min ye kunnafoni fɔlɔ ye. Ne kɔni b'a d'i ma. Baasi tɛ. A minɛ. N'i ye kunnafoni fɔlɔ di yan. Yusu Mata. L'indicateur du renouveau an bɛ taa n jɔ o danga la. O bɔ ko 3,440 o ye nin an bɛ bidon bɔli la. Fɛn min ye banque tigilamaw ye. Wari a bɛ mara yɔrɔ min na wari bɛ taa yɔrɔ min na. Banque baarakɛlaw olu ka lapasatɔ n'o ye syndicat ye. Mali kɔnɔ yan o kama ko Sinabefu i k'a dɔn u bɛ baara bila la. Kabi tarata ka don kununko araba bolo k'a bɛ kunjɛ bi. A kɔni kɛ bɛ degun belebeleba ye clients ma maa minnu ka wari bɛ yen ni minnu ka wari ko mago bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ banque la. N'i y'a ta k'a lajɛ an ko ma ko bancarisation. Kuma ni sanga bɛɛ lajɛlen kɔnɔna mɔgɔw bɛ jija ko an ka taa an ka wari bila banque la. Ko an kana wari bila so ani banques ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. O campagne bɛ kɛ o kunnafoniw bɛ di. Nka n'a fɔra ko fɛn min ye banque ko fana ye wari ta yɔrɔ n'a bila yɔrɔ don. O kumana baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ bɛ ka datugu o kumana balan bɛ don kow la. Sɔrɔ dun a tɛ yiriwa i k'a dɔn wari kɔ. Sabu wari de bɛ taa ni ka segin ani sanni feerew ani magoɲɛfɛn caman ni k'o ɲɛnabɔ. Ayiwa Yusu fɛn min ye syndicat ye. Banque baarakɛlaw to a la. Tarata u ye ayiwa baarabila daminɛ. Tile 3 baarabila lɛrɛ 70 i k'a dɔn ani 3. N'i y'a lajɛ k'a ko kɛra degunba ye. Sabu ni ye clients da k'a lajɛ k'a kɛmɛ ka clients sɛbɛkɔrɔ degun. Fasiri kɛba a ye mun fɔ. A k'u ka laɲinifɛnw bɛ yen i k'a dɔn o ye fɛn caman ye. Nka fɛn min kɔni ye 15% ye. Fɛn min ye salaire ye n'o bɛ sara ko fɔ. 115 o ka fara o kun o y'ala belebeleba dɔ ye. Hali n'o tɛ ɲinifɛn dama ye k'a ɲinifɛn tɔw ka ca. Mankan bon ni min jɛ o ye patronat yɛrɛ ye. I k'a dɔn u ka danganiya olu bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na ko greffe ye k'a kun y'o ye. Fasiri kɛba a bɛ mun fɔ. A y'a jira k'a fɔ min kɔni ye i k'a dɔn clients ye. K'olu ta juguya an b'a ko la dɛ. Sabu ka d'a kan degun n'a kɔlɔlɔ fanba de yɛlɛn bɛ clients kan. Sabu i bɛ t'i ka wari bila n'a fɔra i ka wari donna kunbalan na ko mɔgɔw tɛ baara kɛ. A dɔw b'a la ko client ma fɛn kɛ. Ni client dun ma fɛn kɛ mun n'a bɛ degun. Maa caman kɔni ye o ɲininkali k'i yɛrɛ la. N'i dun y'a lajɛ fasiri kɛba fana y'a jira k'a fɔ ko fɛn min nin baara bila in ye yalima ayiwa ko lafasabaw n k'a fɔ lafasatɔ maaw syndicat k'u ni clients bɛna nin ko in kan wa. Ayiwa nin ko in bɛ taa kɛ danga jumɛn na. Ɲininkali bɛ yɔrɔ min na n'i ye banque yɛrɛ ta k'a lajɛ tile 3 kɔnɔna la k'a bɛ sɔrɔ a b'a sɛbɛkɔrɔ buruja. Fɛn min ye fonctionnaire dɔ ye ale y'o kuma fɔ. N'i ye i k'a dɔn clients lajɛ a bɛ maa ba caman de bɔ n'i ye banque ninnu lajɛ i k'a dɔn wari bɛ yen nɔ taa ni ka segin olu bi kɛ. Ni banque kelen yɛrɛ tɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ye datugu Mali fa bɛɛ lajɛlen fɛ k'o kɛra gɛlɛyaba ye.
Bamako yan wa ko ni banki kelen wonde fasriba ka kumana aywa banki to bla jele ko ni datugu o tan nga segi ko e mo so ko degu minu fana assurance ka ta se microfinance ma no ye warbu misenu nye olu bla jele fana be ko na aywa malifa bla jele ko no ve ma do be o to ade ko ogo tembelum e gindo ale secrétaire administration sinabe fula ale ko ne ajira ka fo ko ka tondo ngoni ikado aywa bara ngoni ko bara bla ko akera sababa ye ni dunya laje feminye aywa ko kera bare ko shariati mimi kenyere ja ko ya ka service minimum ke service minimum e jumenye na frasa ko ngata barablala betita ikado barabi sonno ko ya kana ke fitiniye ado bala alni nana alni mago be masaka nyana bo ni ko nana mago do be uluna saka nyana bo service minimum ko sharia system maliko no mimi kenyere o wajibi ya ka aywa service minimum ke ni yen ngo ndaka laje sina be fuko ka be kangarda ke kokura ko ni zinda manye ni ngunda flana yawa ko ni ukalla ni masabati na ko kudai na bana ka banki datu ka ko ni ka flebajila aba foni botobanga no bla illimité ni bengera foni botobanga mo bla ko buzane oni ko ilaje ni ngoni ngeme gele abay client ma chama ngoni olu ni sokora ko na kosebe o nga fami banki barakelo fona na be syndicat mo ko fo olu ya dira ka fo ka hage ni de do ko bi barake bi hage nyini o nga hage bi nyini client mi fona ka warbe ko ka hage jumen fona yi fasiri ke babe mu vo ago fami ni ngwenye ikaro ni nywa sama sama yan ni nga kunje kwa ko ni mikke ay wa client olu ka nyekumuka abi ku ka de ku ka akolo jugu chama abi yele oluka ni jamana re ko nata ka laje femi ni Senegal manunye aywa ukunga be fa bele jele ko fe ka damane buguni ka ta da sifo gawina fo fasri baba fo tugo mina femi ngoni ni banki do ko be olu sem wala ngo manja aw banki bele jele ko ni datu ba kololo ba ko ni yele me client nga chenre la ku dikune do aywa digumi na barka ka boko sebe ni ngunye sebenye anya salo ka bolendi ka toro du renouveau. Indicateur ni alebla, indicateur kele ne ba leta. Minye transition tabolo. Cheikh Oumar Sissoko. Nale awakado jabolay. O tesiri mambolay alep manna. Ministre Korodo. Ministre Korodo. Cheikh Oumar Sissoko. Mi awakado kabni wati mina. Ibrim Boubacar Keita nale bina. Nokdara urkalot le eta anishegi. Mi awakado nyerella. Minye M5 RP. Olu kono anija kulu do be ka do lu de farala nywanga ka Ibrahim Boubacar Keita ka bi Ibrahim Boubacar Keita bi ne ngosa minye Bala Soumaïla Touré Traoré ale ka vola ako miye ni ko bele jelenyi e ba ka fo awa miye M5 RP M5 uka premier uka mami be no tara awakado ko ke premier ministre no docteur Choguel ko kala maiga e ka do ko ani nungo ni tikamburu fie aflekeli na bide andan be ya ko gelara ninko gelara M5 awakado minye nyere la ko awa Cheikh Oumar Sissoko ka fola ko kabri awa docteur Choguel ko kala maiga kwa kara premier ministre kale ko mbeka ko ko bela jeleke minye ka mau awakado ko luka khalifa toro ninga tlaka maula demi minye awakado anga sekoni dongo tigila mami vleni minye awakado Choguel ko kala maiga jakuli ngono no M5 RP nyema kele mimbe ikado kabni ibeka bina me o nyama kele e ka do ko ni mabba alibi me Choguel ko kala maiga ka ko nge me ki ba mi ya avocado M5 RP o ma nyama ya ko takadi ma dore ma alno asura ale re premier ministre bi mi nye avocado Cheikh Oumar Sissoko ako awa mi nye Choguel ko kala maiga ka ti fo ila ko ni avocado dande mole ani mautlatla liko e ka do awa mi nye andon anga mali politique mo walla ala de busara ayan tatu alama bismillah awo ambo fo ayan tatu alama bismillah Youssou ano me journal ka jatimine ban aywa atite wulla awo Cheblen Darame nuni do taru yere ka opposa ka jeb nige boate tela wele ka do gouvernement na umang o makewa o kerawo ibega onana Cheblen Darame ni do munu yere be olu ya donga foko ibeka mami ka be sera tokotnye ulila ube masugu bela jele fo ibeka ma ube ibeka mangutu che ka fence ku be fama yu wele udo na gouvernement na umang et il défend pas un peuple mais il défend un régime. Bismillah. C'est ça le problème. Aïwa.
Antoine wa min mendora abu gono ko RFI de ɲɛ radio propagande ani France 24 télé propagande abu ke sugodi Mali tɔgɔ tiɲɛni ni u mana yɛlɛma dɔrɔn RFI u mana yɛlɛma dɔrɔn France 24 nga monsieur ko la politique ne ressemble qu'à elle-même abana Antoine mi avocado Cheikh Oumar Sissoko mais terme flaw avocado janjoma flaw olu de kembe avocado ka ɲɔgɔn buru jali daminɛ dɛ a ko ni jateminɛ kɛ docteur Choguel Kokala Mayiga min ye avocado ka awa min ye CEDEAO ye k'a ye avocado balando an'olu cɛ ka tila ka balando ani ɲɛmaa cɛ min ye avocado an bɛɛ lajɛlen n'u sɔrɔ a la ɲɔɲɔana ko Mali ni avocado a dafɛ jamanaw n'o ye CEDEAO maaw ye jamana 7 de bɛ yen minnu bɛ CEDEAO la 5 bɛ avocado minnu bɛ CEDEAO la an gɛlɛn don ni jamana 7 de nka 5 bɛ olu kɔni bɛ CEDEAO la n'a fɔra k'a fɔ ko o dantɛmɛ wale k'a fɔ anw n'o ka fara ta Ala ni Choguel Kokala Mayiga i k'a dɔn awa min ye ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a ka baara kɛ mɛ maaninfinw tilatilali de ye bi. Cheikh Oumar Kote wa Cheikh Oumar Kote bismillah Bala Soumaïla Traoré n'ale ka fasire an y'a bɔ indicateur kɔnɔ. L'indicateur anu fogu wala nyumando Yusu ikaro je iniko ininye Yusu amesebenda sebemi nanga mako Mali Flashi femi Kenya Ministry ikara kemeka amana Kenya Ministry Madam Jeminatu Sangare ko kabako nana chageda nyama yala femi ngone nyeta ane jigifa ko bala ka yi je dongo do abi wati demadobo femi ngone jatu yi olubala ka mene doni sabu Kenya kola ko mo nimisi bala ka wasa kosebe femi Ministry re no Kenya Ministry Madam Jeminatu Sangare kwa be wulika joblebele bala aka hami minye dokotoro mena ka nyene ka di dokotoro ma femi kalaw nye ko luke femi barabato ulu se ka lafiya tugo mena femi fende be mi na be do Kenya ko dafe aka wulika jo ye ina fo fasiri baba fo tugo mena ako femi pmai okote wale ikaro ode kodo ko belajele ni ka aywa bara fere feme Jeminatu Sangare ko ni ale fere mi zoro o de ka wulika jo belajele ko nge anga dokotoro so be se ka lafiya tugo mena bara ka se ka ke femi kene o ka sabati mali de kilingile beye ha kilina jigina femi anga ta ponje ka o fe ka bana na ay wulika jo chamange ka ni kurafie ikaro ponje re a dokotoro bara la ko sebe ango ma ko service imagerie no e jata yoro ye ka se ka bana nyini ana ne se ka na kura ni nga odi o fana temene ngofe femi ponje ikaro ambulance duru aywa kasega banabato ko nda tananga segula ani minibus fla kasega dokotoro ta ikaro telera aywa katanga segi bilajele ko ne sabati femi ni ikaro Gabriel Touré ni ne make ale fana ko de femi ngoni ni aywa minangura kura wiye jango mi ngoni mi urgence ko fo kata se pédiatre bano demson ulu furakero e ko abe wulika job bala puma be ka menade numa ani kala del kan jama fo dokotoro wiye ni demson fana demson mun fana se ko banambe jango dusuguna banabe aywa demson na ulu reka ko se ka ta bala tugo mi Madam Jeminatu Sangare ko hamina ko bayo ko abe ka bara chamange ola ni ye bara yɛrɛ ta ka lajɛ i b'a ye k'a fɔ bara in fana ko a ta kɛ kilenna bara ye koyi dɔgɔtɔrɔw an'olu de bi jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ayiwa ka hakiliw jagabɔ bara kan ka taa sira min fɛ waasa bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ a ko fana fɛn min ye minɛnkɔrɔ ye olu ka na min b'a to an ko ma ko évacuation i k'a dɔn ko bana gɛlɛyara a y'a ta ka taa n'a ye jamana wɛrɛ ko a b'a fɛ o de ka dabila fɛn min ye minɛnkɔrɔw ye olu ka sa ka to yan ka yɔrɔ kuraw jɔ ka dɔgɔtɔrɔw sɛbɛkɔrɔ kalan o baaraw la min b'a to i k'a dɔn an bɛ taa furakɛli min kɛ jamana kɔ kan an ka se k'o kɛ an yɛrɛ fɛ o bɛ kɛ sababu ye an bɛ taa ni musaka min ye musaka fana bɛ to a yɔ fasoba Maliba in kɔnɔ yan o musaka bɛ se ka don fɛn caman na ni ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya di an ma kɛnɛya ko ta fan fɛ fasiri kɛba a ye mun fɔ ko kura a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye Madam Jeminatu Sangare ye a kɔni filɛ ka ŋaniya min da a n'a bɛ ka baara min kɛ ko maa bɛ se k'a fɔ taarɛ ko a kɛ mɛ nimisi wasa ye sabu maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔni b'a ka baara nɔ ye dɔɔni baara ɲuman n'i y'a kɛ a mɛn o mɛn a nɔ a bɛ sabu baara ɲuman kɔni a tɛ dugu fiyɛfiyewu fasiri b'a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye i ka dɔn Madam Jeminatu Sangare ye a bɛ ka baara kɛ kɛcogo min na k'o fana ye gouvernement hakilinaba de ye o fana ye jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goyita hakilinaba ye sabu bi jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn min kɔni ye baara ɲuman o de bɛ ɲɛ kosɛbɛ ni dun y'a lajɛ ko baaraba caman fana bolo dan bɛ kɛnɛya ko la i ka dɔn kalo nataw la k'olu bɛɛ lajɛlen fana o nɔ na ye an ka jamana kɔnɔna la min maa to maliden kelen kelen bɛɛ ka se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ i yɛrɛ kɔrɔ a ko nin baara bolodalen minnu filɛ nin ye fɛn min ye muso in ye n'o ye i ka dɔn Madam Jeminatu Sangare kɛnɛya minisiri k'a kɔni ka wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye malidenw bɛ se ka lafiya cogo min na ko maa bɛ se k'a fɔ ko nin kɔni ye fiɲɛ kura ye nin kɔni ye i ka dɔn baarabaw bolodalenw ye min n'a bɛna kɛ fɛɛrɛ ɲumanbaw de ye i ka dɔn maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ i yɛrɛ kɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ gafe kɔnɔ an ko ma ko Mali Flash
Mali flashi bismillah andon abi ma dabali ban jaminatu ayepma min vo na sera ka ke awatare tare do abeka bo da fe fura ke an yere fe ya kosbe o hagila nyuma o de do ngani ne miri an ga politique mo be ka jamana mara katla ka ti yere fura ke jamana wore la ko minante ya ko a barake bolote ya andon obi ma gwa ka aga jugo mama abi aw nyamana den do ngona ma fude bismillah izu anon ala ka nguna ja amina mi anga jamana ale bi awa nouvelle horizon ale mana mi c'est NDH CNDH ni ale ko fo mi amanye mati dore bi agebo buare ka do ando ne rekoroge ndwake yesu kana ko lama so ko dai na de agibu ndwadi do de yeah non ay never ko ngeen ñafe nga ndwadi do yene katemene sebe yene katemene sebe mi kuma kelen pew fo kuma kelen pew ibu sura katemene sebe ni yagi bu boare iba fo ko kwang mi forbater tete ñafe wati mi ko be tegodi mi dawma segu forbater bismillah andon communiqué do awa minyi o kono ble charger la fa bela jele fe ni communiqué to dore commission nationale des droits de l'homme no e aw cadre CNDH ale kongo aw cadre minyi awa ale kono gamana gwane do bi ngato jamana minyi aw cadre politico ta zara la mali kono nga bi kangar dake minyi aw cadre kamni wati mina ni premier ministre de transition no koni aw cadre ye bolike kapma do fo no be talike mouvement démocratique ma mi awkado nyere la ikado do ko ni ka yele mi awkado kapma do fo ikado awo mi puma be ka cheya anikado awo mi ko be ka magwa kamana senda shi ma nyema awkado ale wulla ki jo ninga korofo baka bi mi awkado luka baraka roy mi armadon dam sika karika hagala chugo mi ikado olu awkado ko wala sa o kanake olu ka baraka roy awkado lubu jo sanga ani wati miye mado kemme kapma do boka bi munu be malidon kodo nywana mimbe malidon awekado ninga awekado minye nywa lebuli ani kado awa minyi kan lwa la jaba ikado ka nyambo nywana mi awekado do ko ni mekame ko bolo da ikado ba ka rajo so save ba ka awekado minye interneti no awkado kuna foni distra krawe o mi awkado mi no bi jamana kono bi do kembe kapma cha manda minye awkado do be ka aw mana kando vo ani kado kuma kalandando fo munu be dankari awkado jamana yare ka tanyela min bi dankari jamana ka faranguna mi jamana do ngado dakale fe ka bo dakale fe minye agebo boare ye ako aw minye ni wale akadabla anga jamana kono minye anga jamana ye awkado anga benin kele ya kele da ni mi majamini ibsika jabli ke bunyani karama gono ka soro imam mo da katasira jugu ka wa kado awaminye isya kote dina kote wa ka ke dande mo wale awkado fuka tase bala usra ma awkado ko jendika no tuko jira bismillah andon mi awkado agebu buare ayajira awkado jamana dona ani kuna foni disira munu be mi awkado nyere la aba jurula ka fo munu be sabalike ani munu be awkado no be puma ba fo mimi mawkodo nywana ninga tlaka maw klakla mi awkado ka futna jige mawdu zuguna mi kanga nanta ofe awkado ango dabla ango dabla wala sa awkado minyi jamana ye asagana teza minyi awkado bingali jugo ani kado nyambo nywana minyi awkado anga nyambo nya ikado haglata ni aboka bi ibsika boka bi kasoro makeni ninniye makeni la jabaye we makeni awkado ka armado dusubo ka kenywanga ibsiko ke kasoro makeni awkado kriye makeni woyo kosobe andon akwabe malido wele abiye awkado anga ben minyi anga do dakele fe ninga bo dakele fe wa be min fo o ikado awa minye maucheli katanu ye yelma ikado ka mauche katunu ye ikado ti ben tugo shila anga jamana kono
wa min ye bɛnkan sɛbɛn ani ɲɛmaa de y'a sɛbɛn o bɛnkan min ye aw ka dɔn maa ɲɛmaw ani jamanadenw bɛɛ lajɛlen kan k'o batu o de kɔnɔna na sa min ye aw ka dɔn maa minɛni ou ka taa maaw minɛ aw ka dɔn ka tɔ n'u ye kaso la k'a sɔrɔ aw ka dɔn kunda la n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn fɛn minnu bɛ yen n'o bi dangari adamadenw ka koɲɛ la min filɛ nin ye aw ka dɔn olu kɔni bɛ kangarimada kɛ an k'o dabila o kuma aw ka dɔn min ye CNDH ye u k'u bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen wele jamana bɛ cogo min na bi an ka kɛ ni muɲu ni sabali an ka bɛn awa n'o kɛra an ka awa jamana basigi bɛna la bɛn ni kelenya bɛna la ni kɔrɔkɛ mankan ye Agibu Buware CNDH maa ɲɛma sɛbɛn in kala jogo kɔni ɲɛna nka sɛbɛn laban jogo man ɲɛ dɛ sɛbɛn in kala jogo ɲɛna dugal horizon a ye sama ka bɔ ale kɔnɔ Demba Konte ni ale ka fatiri ye bon ye gasi ye ani yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn CNDH i ka dɔn Yusu an kana ɲɔgɔn nɛgɛ fɛn min Agibu Buware a n'a cakɛ ɲɔgɔn i b'a ye k'a fɔ ni koko kɛra jamana kɔnɔ CNDH a bi i ka dɔn communiqué kɛ a bi sɛbɛnw bɔ a b'a ŋaniya jira foyi ma kɛ ni min y'u kunna siri adamadenya hakɛw burujali la olu tɛ politique ko ye u tɛ gouvernement ko la u tɛ foyi la olu ko adamaden ka hakɛ an kana kari adamaden ka hakɛ wa fɛn o fɛn kɛra CNDH mɔgɔw bi bɔ a ɲɛma Agibu Buware y'a fɔ cogo min na u bi bɔ ka sɛbɛn kɛ nin bɛɛ lajɛlen kun ye adamadenya hakɛ minnu bɛ yen ni dan man ka kari olu la fiyewu olu bɛ se ka makara cogo min na an bɛ Agibu Buware fo ka CNDH baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo filifɛn bɛ yen an ka foli b'u ye a n'a baarakɛlaw bɛɛ bada foli Yusu ne bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an ka ma ko l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau a bi mun fɔ fɛn min ye sigikafɔba min n'o boloda an bɛ n'o bɛ assise nationale ko fɔ jamana yɛrɛ bɛ se ka jɔ sen kelen kan cogo min na coyi i k'a dɔn k'a bɔra a dɔgɔkɔrɔ a bɔlen a dɔgɔkɔrɔ i k'a dɔn ayiwa fasiri kɛba n'o ye Musa Danbɛlɛ ale kɔni wulila ka don dugu kɔnɔ ka maaw ɲininka fɛn min ye nin sigikafɔba ninnu a kuma sɛbɛkɔrɔkun jayara sabu politiki tɔn dɔw fara min ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkuluba ye olu ko k'u sen de ala u ni Asimi yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye n'i y'a lajɛ ayiwa politiki mɔgɔw kɔni maa minnu da bɛ don i k'a dɔn jamana ko la maa caman ayiwa hali n'olu hakilina kun ye nin fɛn ye nka politiki maa dɔw kɔni kɛmɛ k'u kangara k'a ti kɛ i k'a dɔn ko sigikafɔba ye k'o ti kɛ nka dɔɔni hakilinaw u b'a la ka na jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko in bɛ danga min na k'u y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ Musa Danbɛlɛ ale wulila ka dugu kɔnɔ ni ka maaw sɛbɛkɔrɔ ɲininka fɛn min ye communiqué n'a bɔra ka bɛn tali novembre kalo tile 22 2021 na fɛn min ye maa min bila a bɛ nin ko in ɲɛmaya la président du panel des hautes personnalités et de fondation n'o ɲɛma ye Zeni Mulayi ye a ye sɛbɛn kɔni bɔ ni k'a da fɛn min ye fasirikɛba ye ale wulila ka dugu kɔnɔ a ye maa dɔ sɔrɔ a y'o ɲininka o to a de ye i k'a dɔn ko Cɛna Tangara ale ye sanfɛ lɔgɔliden ye i k'a dɔn école de journalisme o bɛ yen nɔ a y'o ɲininka o k'ale hakilina ye min ye o de ye k'a fɔ sigikafɔba min n'o kuma fɔra k'a bɔlen a dɔgɔkɔrɔ k'a diyara ale ye ko ayiwa ko ɲumanba don sabu ka da k'a bɛna kɛ sababu ye maa minnu ma sɔn k'olu sen don a la fɛn min ye maliden fan caman ye k'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ɲɔnɛ ko n'a kɛra fankelenmako ye k'o bɛna ni degun ye don dɔ fana la ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ hakilina min sɔrɔ nin ye ko nin hakilina ɲumanba de ye k'ale kɔni bɛ nin senkɔrɔma don ko nin sɛbɛkɔrɔ jara ale ye kosɛbɛ ko nin bɛ kɛ sababu ye ayiwa maa caman ka se ka faamuyali kɛ sabu fɛn min ye i k'a dɔn kabi kumaja an ka constitution a kun fɔra ko k'o falen nka a falenni siraw a n'a kumaw bɛn ma kɛ o ka kabi kumaja n'a ma ɲɛ ko bɛɛ lajɛlen hakilina ye kelen ye ko farafaralen k'o ti mago ko n'a bɔra dɔgɔkɔrɔ k'a na kɛ sababu ye yanni don k'a fɔ a la maa minnu zɔn dɛ walima maa minnu ɲugumɛni ka t'u jɔ kɛrɛfɛ olu bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali kɛ an ka marabolo bɛɛ lajɛlen fana kɔnɔ a sigikafɔ ka se ka kɛ fa bɛɛ fɛ waasa bɛn maa kɛ min ka an ka wuli n'o ye ka Mali wuli k'a jɔ i k'a dɔn a sen fila kan ale ye o kuma lase o fana tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn maa wɛrɛ bɛ yen n'o ye Mori Jalo ye ale fana kumana ale y'a jira k'a fɔ k'ale hakilila kɔni ye min ye nin ko in na o ye k'a fɔ tiɲɛ dɔw gɛlɛyaba o bɛ yen nka k'ale jɔyɔrɔ ye min ye k'o ye lakanabaliya ye ko yalima commune dɔw bɛ yen walima ayiwa région dɔw bɛ yen walima cercle dɔw bɛ yen walima dugu dɔw bɛ yen yalima ko sigikafɔ na se ka kɛ yen wa k'a sababu kɛ bamajuw kɛmɛ ka olu dakoro k'a sababuya yɛrɛ kɔni kɛ i k'a dɔn ayiwa sira ani jɔyɔrɔ ye k'ale ka laɲini ye min ye o ye ale bi ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yɔrɔ minnu bɛ i k'a dɔn teliyala ni lajɛ tɛ se ka kɛ k'o yɔrɔ maaw ta ka taa n'o yɔrɔ la yɔrɔ min ni lakana bɛ yen nɔ olu ka to ka sigikafɔba kɛ yen nɔ waasa nin ko o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o kɛra ale ka laɲini ye n'i ye nin fana lajɛ maa wɛrɛ bɛ yen ko Abubakar Warama ale fana ye sanfɛ lɔgɔliden ye
u y'ale fana ɲininka ayiwa étudiant en lettres n'o bɛ sɛbɛnni jɛ yɛrɛ ko fɔ ale fana ɲininkara ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko dɔwɛrɛ tɛ ko ka waati di jamana ɲɛmaaw ma u ka se ka baaraw tɛntɛn k'a kana kɛ girin-girin ye o fana tɛmɛnen kɔfɛ Asetu Samakɛ ale fana kumana ale fana ye ayiwa kalan sanfɛ bolo min n'a bɛ kunnafonidi ko fɔ ale fana bɛ baara kɛ ale ko dɔwɛrɛ tɛ koyi ko an bɛ nin fɛn fɛn na ko jamana de kolo ka fiɲɛ ko l'état est faible ko nin gɛlɛya n'i y'a mɛn gɛlɛya kɔnɔ ko jamana yɛrɛ de kolo fiɲɛra jamana i k'a dɔn ayiwa ko n'a ye fɛn min da ko n'o gɔnɛna k'a b'o bila ko jamana ka fiɲɛya k'o de bɛ kɛ sababu ye ka na ni n'a ɲɔgɔnna faamuyalibaliyaw ye a ko nka fɛn min kɔni ye bɛn ye n'a ma sabati jamana kɔnɔ k'a ko k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ walasa ka se ka kuma kunjɛ Musa Damalɛ ale kɔni ye ɲininkali minnu kɛ fɛn min kɔni a kuma kunjɛ kumaw ye ko fɛn min kɔni jamana bibi na bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ yen nka maa minnu bɛ ɲɛmaaya la ani maa minnu da bɛ a kuma na jango n'o ye politikimaw ye ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka kɛ jamana kelen kɔnɔ politikimaa bɛɛ tɛ se ka bɛn fɛn kelen ka waati kelen o tɛ se kɛ nka i k'a dɔn ni fanba sera ka sɔn fɛn min ma a dɔw b'a la k'o bɛ sɔn ka fisaya a ma kosɛbɛ nin kun ye i k'a dɔn seere adamadenw ye Musa Damalɛ i k'a dɔn kalanden don l'indicateur du renouveau kɔnɔ a ye wulikajɔ min kɛ ayiwa ni ka mɔgɔw ɲininka dugu kɔnɔ o jaabiw de filɛ nin ye Yusu. Ala k'an kunna diya an dɔn nin ye n'an ka taa sugu la an ka taa Kayiba Jabatɛ mun bɛ yen donda kelen ani bɔda kelen min ye donda kelen bɔda kelen n'o da fila minɛ a bɛ kɛ cogo di o bɛ kɛ cogo di an bɛ taa fa jumɛn fɛ an ka journaliste dɔ bɛ de Magalu kɛ a tɔgɔ de Maretu Magalu a tulo b'i la dɛ ko cɛkɔrɔba ka yafa ma a bɛ ɲa ko n bolo fila bɛ n kɔ a bɛ ɲa Kayiba Jabatɛ n bolo fila bɛ n kɔ Segu ɲa Bukari ɲa bisimila an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Kayiba Jabatɛ an dɔn nin kɔfɛ ni Gimba ye Kayiba Jabatɛ donda kelen bɔda kelen ni Gimba y'a f'i ye kasɔrɔkan na i b'i yɛlɛ fo k'i ɲɛji bɔ bisimila an dɔn min ye Kayiba Jabatɛ grève dɔ kun bololalen don kɛnɛya tigilamaw fɛ min ye a ka dɔn groupement des syndicats des travailleurs gasi t'i la o groupement des travailleurs baarakɛla dɔw olu kun gɛn bɛ ka grève boloda ko mun kɛra grève min y'a boloda i ka dɔn tile 4 baɲango groupement des syndicats des travailleurs de Kayi i ka dɔn awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn ka hakɛ dɔ bɛ yen n'o ma matarafa olu kɔni tɛ baara kɛ waati min na u ye tile 4 boloda grève kɔni y'a daminɛna nka grève daminɛnen min ye aw ka dɔn gouverneur ale wuli ka jɔ kɛ Kayi gouverneur ale ye aw ka dɔn Musa Bala Sumare ye Musa Bala Sumare i ka dɔn awɔ min ye waati min na grève daminɛna a ko min ye aw kɔni ka hakɛ de don wa min ye a bɛ jamana sariya sunba kɔnɔ a bɛ diɲɛ sariya sunba bɛɛ lajɛlen kɔnɔ hakɛ don maa t'aw jalaki nka min ye sigikafɔ ye an k'o kɛ awɔ k'a dɔn min ye an taabolo ye waati min na nin ko kɛra Musa Bala Sumare n'o ye Kayi gouverneur i ka dɔn a y'u sigi lasigi min ye ka kuma n'o ye ka i ka dɔn a lajɛ min ye a ka dɔn bɛn ni keleya bɛ se ka sabati cogo min ani ɲɔgɔn faamaya bɛ se ka kɛ grève a ka dɔn a bɛna ni awa fɛn ye min ye a ka dɔn awa jamana kɔnɔdenw yalima a ka dɔn sigida kɔnɔdenw olu de kɔni a ka dɔn olu bɛ tɔɔrɔ min ye o tɔɔrɔ walasa u bɛ se ka kisi cogo min walasa u bɛ se ka dabila cogo min gouverneur kɔni y'o k'a kundonni ye min ye a y'u wele k'u fara ɲɔgɔn kan ka sigikafɔ kɛ sigikafɔ a kelen m'a kɛ dɛ ani maa minnu kan ka kɛ a ka dɔn min ye Kayikaw ye ani a ka dɔn olu bɛɛ lajɛlen de bɛnna min ye u ni a ka dɔn nin baarakɛla ninnu u ka sigikafɔ kɛ a dɔn a ka dɔn a ma gɛlɛya cogo o cogo ko n'a y'a laban sigikafɔ la ni Ala sɔnna ma fura bi sɔrɔ a la. O de bɛ laban o. Antoine min ye u ye sigikafɔ kɛ u y'a ko baturu o ni ɲɔgɔn cɛ min ye gouverneur ye ale kɔni a tɛ décourager cogo si la a ye a kɛlen ka ninnu fara ɲɔgɔn kan a kuma n'u la ni majigi a kuma n'u na ni faamuya ye a ko aw ka dɔn tiɲɛ la aw jo don nka a y'a lajɛ hali bi faso ko don aw min ye an ka awɔ a ka nin dabila an ka ko ɲɛɲini ɲɔgɔn fɛ walasa aw bɛ se ka bila aw ka hakɛ minɛn kɔnɔ cogo min na a ko kɛcogo yɛrɛ fɛ a bonya n'a karama ani gouverneur ye hakilina min da a n'a ye majigi min da ka baarakɛla ninnu sɛgɛrɛ min ye olu kɔni ko awa min ye an b'a ko dabila kabini kunungo u ye bele bila u ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ma Kayi n'a lamini minnu kun kɛn bɛ ka baara bila k'u ka baara daminɛ u ye baara daminɛ bi sɔgɔmada in na. Kuma ɲɛna.
ala ka unaja ala ka sawnyuma nama este ni ale ka fasri anya bo sabangano sabam nu bawlo ko indicateur l'indicateur du renouveau hawa jabate dunda kele ani buda kele ayo bismillah giba gote ana kay kaw fo folo dande fulmina anya buranga be igara Solomon baga ko douane do anga folo bu bela jele nye wati atengumbe nge kay tan kele obene ka tengu anga wati lala opona ana laje kata Ousmane Togo fafe o lala côté te nanye fulike pharmacie Couravert la aywa anyele moto wal mango se to kata so ana jo groupe commerce la o ka fulike aba jado abla magala do ta ngora rom na o ya be abekete de o abekete ama ayare jado alabi o mamta jo abe fulike groupe de groupe commerce ko mi ye ka soro kata makay andi bene opana groupe commerce barakela o anga folo bu bela jele nye anga laje ikaro dogono ke aka en FIFA donne son amena inshallah des plateaux là nouvelle demande pas de ambi se keneka kanam nasa anna Boubacar Dambele mi abeka yele maddo kanam gonnana ninga adlanga nya aywa ma andon fasira abibolo fasiri ni adi ambata ikado femi karum berte nyena ka ofi anga fulbe anaka dema belejele nye l'indicateur ni nyata amta njo asebe nye flan na bido bolido hakilna jigna boko basa wake nani binani ayu yeni nye femi nye anga pulusu tegere ka fuye nga femi sikizala mo fana ye uka aywa jija ko sebe femi ngone kuna fana nyuma uka di pulusu ma 3e arrondissement 17e arrondissement olu sengoro madoni aywa besi ane baki ane GMC ku ye wulika job bake femi ngone furajugu ndrogu jugu ane femi ye son ane nakarabaw ye kase ku salo ningu black critique la moka boloka yalla je femi ye pulusu ye wulika job bake ye joko no fli joyi ay jega ba chama zalo ha sabu wasa ikaro bamanja ere bandia akase ka bo mo sengoro femi ma fa jugu ani aywa drogu ta jugu kase ka dabla kerengere nyana bamako ya we wulika job bake wulika job bayi akara sibirite mane femi novembre ikado okalotle mukaye koni ye wulika job flake wulika job folo ikado aywa femi ngoni nye menekura sugu taru dagaye ni yalla je yoro mi na wule ko nega kulu ninga kulusugu yago ko na te ka rote basi de ninga kulusugu ikado ka yawa kuna te numbe lafia de ka tengu ikado kuluju rela ano o hili hala o lycée lumière hippodrome o fanvela ina femi sado omnisport morbo keta ikado o wumse num belajele komni flana kono o wulika jo bake we jofli uboran jega chama koy sabu femi ngoni ma bisa woni kono ndo yulu salo muso durube o lula num belajele siga na mawye femi nye moto sevla o flamene femi nye itlo jengale jo 47 boules d'herbe cannabis binjala ebwe kami ngatla ki numpro binjala ikado o chamande me uyolu salo feminye wafo fendo mako kinshi uyo fana salo dora fana kumbe ikado fraxe 14 ikado fraxe chamande o menena obulo 14 mayne dora fana be ibe 14 ibado abe minga mado ni alemi eni kurawro nato yo ni traka yoro no la iba soro mangelen yoro do be o page chama yo fana mene ukode mako risita news kinmax abana irisita news king mas ko fana fe do e abi ma nyana mini e ba donde bana na bismillah tramadol maya o to bane ko fe minye et du vin ikado o chamande o yo fana men opma ya yoro mayne et du vin fana blema femi nye vin ikado o menena do wara fana biango fomandi nga ko fona ta asrado femi manani preservatif o chamande o fana menena femi plaquette ay wa comprimé tramadol katase ikado beseuma katase muruma aywa numbela jele ko ne salula ubulo femi policelika we olu yere kuna fone chamandi aku e wulika jo bami ken ye 17e arrondissement do yo barake ni ngata numbela jele ko ne salo wulika jo flana 3e arrondissement ikado an 17e ujira ko barake nyave nyafo madama na ku sengoro maduno ni BCE ani baki ani GMC ye wulika wulika jo bade mi gen nye kwa ko ngara sababu ka tegeda ma chamanga nyafo tuko na bisa woni kono ndo ona ku ngave numbela jele ko menena commissariat mo
3e arrondissement olu fana wuli ka jɔ kɛ ka maa 65 ni olu minɛ muso 5 bɛ olu la olu ye moto 33 de salo num bɛɛ lajɛlen ye sigana moto ye sɛgɛsɛgɛlu olu tɔw bɛ senna a k'u filɛ ka nin wale min kɛ nin ye dɔwɛrɛ tɛ ko k'u kan ka fɔ k'u wale ɲuman dɔn nka polisi ka baara tɛ dafa abada fɛn min ye sigidalamaw ye n'olu ma dɛmɛ d'u ma o fana ko wele min bɛ da n'o wele tɛ dabila fiyewu diɲɛ don o don o wele kelen de don fɛn min ye maajugu kɔni ye n'u yɔrɔ dɔn bɛɛ i k'a dɔn ka kunnafoni di lakana tigilamɔgɔw ma min kɔni b'a to u bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ sabu maajuguw bɔlen an sen kɔrɔ o bɛ bɛɛ de lafiya nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau Moribafin Kamara ale ka sɛbɛn don bon n bɛ min f'i ɲɛna 12e arrondissement Bulukasomugu ani Gabakɔrɔ droit gendarmerie ani Moribabugu policiso kabini ninnu sigira ninnu ye nin opération in daminɛ a mɛnna kosɛbɛ u bɛ taa kulukɛrɛ ninnu ni i ka dɔn Gabakɔrɔ droit Bamanji yɛrɛ de Bamanji b'i n'a fɔ ninnu a 12e tiɲɛna u ka fo a bɛ n'a fɔ n'i ye gili dɔ tigɛ gili dɔ bɛ poyi de a banna ɲinɛ polisiw bɛ wuli ka jɔ kɛ koyi u bɛ wuli ka jɔ kɛ dɛ nka a bɛ kɛ cogo di Antoine tɛgɛrɛ fɔ dɛ nisɔndiya min ye jamana den dɔ bɛ yen hali n'o y'a sɔrɔ anw si kɔrɔbayalen don nka ni min kɔni ye baara ɲuman kɛ anw b'o fɔ min ye aw ka dɔn Gilajaw ka patron Gilajaw olu ka ɲɛma Gilajaw man ɲi dɛ n'o ye aw ka dɔn Iba Wane min ye Kanku Musa Iba Wane aw ka dɔn n'u b'a wele ko Ibrahima Sisɔkɔ Iba Wane aw ka dɔn All Africa Music Award Lagos Nigeria Ngilɛka ka yɛrɛ da kɔnɔ aw ka dɔn Afrima ye mun ngilɛka ka ɲi da dɛ awɔ mais bisimila dɔɔnin kɛ libéral Antoine min ye aw ka dɔn King Kanku Musa rapper denmisɛnnin don anw ka jamana kɔnɔ min ye i ka dɔn an ka kɛ dɔnkilidala ye nka i ka dɔn a bɛ dɔnkili suguya min kɛ o ye arapu ye arapu aw ka dɔn King Kanku Musa n'o ye Iba Wane aw ka dɔn min ye farafinna a dɔnkilidala bɛɛ lajɛlen ye olu ka ɲɔgɔn dan kɛnɛ kan min ye anglophone b'a la francophone b'a la larabukanfɔlaw b'a la espagnol la fo ka taa se portugais ma ninnu bɛɛ lajɛlen b'a la Iba Wane aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ka dɔn cɛni maaw kɔni ko sɔmi kɛra cɛni fɛ min ye courage min b'a la ani baara kɛ ko ɲuman ani ka dɔn ani ko ɲɛɲini min ye Iba Wane i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a ye jɔnjɔnba ta jɔnjɔn min ye maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i disi gosi n'a ye o kɛra aw ka dɔn yɔrɔ jumɛn Nigeria bisimila min ye awa catégorie min ye artiste masculin de l'année min ye aw ka dɔn min ka fɔli n'a ka di min ka fɔli ni kumakan ɲuman b'a kɔnɔ min ka fɔli ye aw ka dɔn n'a ka fɔli se a n'a ka dɔnkili dasen bɛɛ de don min ye aw ka dɔn n'a ka di maa tulo la a tɛ maa tɔɔrɔ min ye aw ka dɔn Iba Wane ale y'o jɔnjɔn ta min ye aw ka dɔn prix 5 a y'o ta nka The King Award kangalanga ko y'a fɔ angele la The King Awards o kuma ka ɲi is Master Iba Wane King kɔni kɔrɔ ye o kɔ tɛ masakɛ de ye masakɛ ayiwa is Master Iba Wane cɛ kabini n'o kɛra yɔrɔ min na dɔrɔn tɛgɛrɛ yɛrɛ la tɛgɛrɛ ayiwa Iba Wane bisimila i ka dɔn awa min ye a y'o jɔyɔrɔ sɔrɔ min ye aw ka dɔn Afrique de l'Ouest min ye o dɔnkilidalaba Iba Wane a kɔni b'ale bolo n'o y'a sɔrɔ Messi ale meilleur joueur du monde Iba Wane ale fana ye aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la meilleur chanteur Afrique de l'Ouest anw ka Maliki ale fana ye Coupe d'Afrique ta kunnafoni di la o kɛra kɛ Coupe d'Afrique Maliki Jalo ale fana ye Coupe d'Afrique ta kosɛbɛ o ma Mali min ye nin denmisɛnnin ninnu kɔni trophée d'a ma nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Iba Wane ta i k'a dɔn waati min na nin ko kɛra sa min ye Iba Wane aw k'a dɔn a balimakɛ a n'a dɔgɔkɛ a terikɛ n'o ye Sidiki Jabate ba musique u y'u bari ɲɔgɔn na bisimila desani min ye aw ka dɔn Iba Wane ani Sidiki u y'u bari ɲɔgɔn na félicitations aw ka dɔn Sidiki y'o lase a kɔrɔkɛ ma k'a jira k'a fɔ hali bi nin ye ko daminɛ min a k'i jija a ka baara kɛ dɔrɔn min ye aw ka dɔn The King Iba Wane min ye King Kanku Musa i k'a dɔn ko nin min filɛ nin tiɲɛ yɛrɛ la ko nin kɛra aw ka dɔn jamanaden bɛɛ lajɛlen nisɔndiya ko ye nin kɛra Iba Wane i ka dɔn a nisɔndiya ko ye wa min ye a ka dɔn anw yɛrɛ Gilajaw min an kɔni ye a so an y'o bɛɛ kɛ dɔn na ayiwa bisimila bisimila e ka gɛrɛnadenw don e ka gɛrɛnadenw don n ye cale n
mais cale ka ko cayara quoi. Do yo bla. Wala yo bla. Ay be jon mais sisan ye gilaja de. Iba wan. Awo bon wakati do la. Ngera nga gibodo. Ay ndo do. Ojme. Avec atola. Ale mana de Wizi wozo. Bo ale ka pachara. Ni ko je. Ne na ko be. Ne basika ni jongo dalen to afamu fio. Jonne. Wizi wozo ajme. Wizi Demzonu tewa no auto gwe jomso brom nuni apana ku kleke tender zawser nuni bitol zu ku leke mek jager nu nga binu fana tawo de ya yo bismillah laja abibe abara jena tabulu do abara nisre ay ni mbo sabagna sabam ba wala ko nouvelle libération mami afrique.com Afrique.com anu fogu wala nyumando wati kurume sebe laba neba leta fe minyango mako journée africaine statistique ikaro ta mugani bafla mugani kele saina o bara obela jele ko olu sigira senga fe minyanga ministre minyimbe ikaro warko ma alu sene sanu alep mekena ka ado kama ay puma chama vo ni ya jete mena niko statistique wala makata se planification ma o korde ka jate do mfara nyonga ka ko labe mingon mato ay wa jamana atabulu abinye chugo minna ina fo jen jamana to ba ke tugumina mali ko nyeni ndo nyama ya ko sebe alamsa no ko ko le tan segi abara numbela jele kera ni ndengwe atako bi sabani kele nai journée africaine de la statistique ikado bara numbela jele ko ni kera aya dira ka fo ko ngani mbora ikado aywa jekulu bala amena kabisa 1990 aywa ndoi asigra senga akunde ye kasega kuna foni di ikado aywa jamana de famba bela jele ma fem ngone statistique no bi jate do ngofo ata se bara boloda tugo no planification abise ka famu tugo na anga sorota fafe ani armado nyuruka barake tugo ani jamaare chaya fe ikaro kaseka family chamange ne dunya laje statistique abedanga milanga jamana kono ko ale sebe koro ni so jambe sabo kada ka barake law ubi baran sebe koro nyedo wakabu jija memba to dona natawla baran aywa abise ka sansoro tugo mina bibina ale koni ye ministre ye jatede on kase go faranyonga ni ngu fese bara ko kase ka buluda ka nye ikado bale ka dangane akono bi o pona kwa nyebe mina bi kwa be fuluke olu belajele nye ako feminye baflani mwane kele no sa 2021 tenye journée africaine statistique ikado puma kunku nye minye moderniser les systèmes statistiques nationaux pour soutenir le développement socio-culturel en Afrique o te do reye femi jatede onye kase go tengu nywana aywa ka bara tabulo ni ngulu kura ya mingon mbato aywa yiri wa yere ikado strap bela jele kon fe farafuna ya o barawo olu se ka ke tugomina aya jira ka fo jatedo mboli ningu da kwa bige sababu ikado sorota fa fe ko ka nyedo sabu sorota fa fe ni jatedo matengu nyona ku fese akobe ke bara ko sebe adama do fana sebe ko chayara femme statistique ani planification no fana make ado bala bara chamambe bara bulu sra chamave o bigele akosebe femme alusene sanu ye ndo kama ay kuma chama vo femme malire jora mbala bibina statistique ko ani aywa planification ko la adadu na ninjamana kwa bi folita ka nyeshi ande meba ma partenaire technique et financier ku fogu wala nyumando sabu no luka demete ako abigele akosebe femme vona e ikado chagbulo femme malikono a statistique ko katase a planification ko ma olu bela jele bise ka sansoro tugo na haka ja farafuna yere ayo amse ka lafia tugo na ni jatedun olu tengu ni nywana alu sene sanu ndo kama akade suguru konna la ayeful ni tanuke ka nyesi jamana nyama ma ka ful ni tanuke ka nyesi ni jakulu bare mino be farafuna ya sawon sa ikaro abinya na ya nyafa tugo na bara numbela jele damna ka be 1990 ambe nyine ndai na asambi sabani kelena ambe odanga de la ni ngwe sebenye anya salo kabo mali flash la Yusu Traoré abana Yusu andwan seben nokara awo ami yerefo ki wala mando wati asoro tengumbe o la feminye amata kulukoro nazara kulukoro gouverneur femi colonel lamine kaporo sanoko amba fo ka kulukoro ka bela jele fa sababula anaka protocole nyema no be magasi kuyate kofo aljuma kulubali alebe jigorone parala anaka furmuso nafitini anga fulbeni mbe général Satike Morosi dibe ale centre d'études stratégique o nyemae anga fulubaye kase presin banima presin bani ka nyesi 320 logements ma tete bugula basi be ame basi fu anaka barakala be madame gogo kemeso 759 logements yere balomso do gogo kemeso amba fu anaka de ya balomso tewa sori kemeso amba balomso awana wula kona mbesi
madame gogo kemeso amba ale fo 759 logement ka sori kemeso ka foli ko tengu ala ikara sori kemeso bada sori morokadi patisserie boulangerie amba barakalo belajele fo 759 damnena pharmacie Kaira anga foli be nunu belajele an pharmacie de l'avenir ambe nunu belajele fo kata ko chala madame Jawara Bindu Kulubala ale be anga musokoro da amba fo ka foli ke groupe commerce la amta Sescom Asako Bafala femi docteur Monzon Jara anaka major ani barakalo be ambu fo ninga foli kunche ikaro agi ubare sendashi ama nyamado nyere doake do amba fo dande foli mina kateme nyena fe karum berte be anantir la ka fefe me nyena ka nyena ganaru ka bela jele fo bada foli yusu tanti awa jara minye amba fo ka wali mando sanga ani wati miye neni Antoine Ba amba fo sanga ani wati ka do kanye ka murke anga fo ka do ministère de l'extérieur la murke jara ndiga de namu abla jara ni namu ndagela fiyo sali jara mi fanda jara mi awani bela jele jara ba deundu abido kadafe anon mi awakado nyamoy touré nere ba amba fo ka wali mando sanga ani wati mi alebe retraite la bi mi ka barake cour suprême na mi ka barake kriblona katla katare prati la amba fo ya fo kalaba no boray amme fo la se bashikina keta jangna keta akrosi aluja amba fo ka wali mando sanga ani wati nere ka patrondo anon Jibril Male amba fo ka wali mando ale juge direy mi Abibatu Maiga ale be cour d'appel la Bamako Mamadou Awa Bili Touré ale be awakado kologani critique la mado o critique so kelewna ameta tribunal administratif la sango be amba fo ka wali mando president do sango jemuka ndi tebaka fiew tribunal administratif barakala belajela mbu fo president sango fama be ya tribunal administratif la kone be fama na melebe makai che ku chira suro de ni mami be fama na mele do ko te woro sara sara ko pari chira suro de aya bahide o ma abe famu nga u kalifiera ande woro sara amta dengu sango la sango ba soro nani du bana me ambe foli la se ka do papa sangarema mi sanga service anafrumso mamu si sako amen nu bela jele foku wale mano ale gala no fo mabugo ka foli la se ale bi mi awkado sa gouvernement no e Ousmane Sangare amba fo anafrumso awa konate anga nu bela jele foku wale mando yusu ki yere foki wale mando wati asebe korona femi miliwiti aywa atibugo miliwiti asugu barakelaw bela jele ufana be shwana kuma be ambu fo dande folimina femi nye kaseka bara nu bela jele boloda Ousmane Togo bolo be negawla batoma kane boso muso alnat sejila aywa le bolo fana be negawla radio fa fe Bouakar Jara ka ataka yari amba le fo ani femi nye kenyere radio munu aywa tulu kala sirle kundo ana ambulu bela jele fo ni ala sonama sini juma Youssou Traoré ani koro morbo sanoko obi nyozoro ya l'exepline l'exé ando nyedo de ale boade ne ba ale boade do ndese go fo ngoro ka barbo ani ere Youssou Mbrange aw na nyozoro ya donc barbo ma bo shini o do akun labay ano ta ko lasel limano ma o pana ma fo be ko be kelengele ki wasado yerla Youssou sabu jien fa be ko dongo do ko sema ke madomi onafo ni ngwe bitaye akambe wati wore inshallah